Malien den bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ ka bi an sigira dɔgɔkun actualité o dɔgɔkun kunnafoni bakuruba k'a bɛɛ mɔ k'a kɛ boloɲɛ kelen k'a da lɛfɛ kan k'a fɛsɛfɛsɛ k'a ko bɔ ɲɔgɔn na fiɲɛ k'a gosi Alhaji Bumabel Jawara n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ Alhaji Bumabel Jawara bakuruba saba o de ye thème ye a ye partage caya an bɛna kuma cybercriminalité kan o ye sariya bolo min talen don bi réseaux sociaux kan viromani ko dɔrɔn tɛ n'i bɔra réseaux sociaux kan kuma dɔ fɔ min tɛ kuma min ni sababa tɛ bɛn walima a bɛ taa jamana dafiri sira kan walima ko wɛrɛw sira kan a kɔrɔfɔ ka ca mɛ bugu bɛna da don a bɛɛ la o bɛ wele cybercriminalité o ye bɔlɔlɔkan ko ka se ka matarafa fanga fɛ cogo min na sariya ka don a donko fɛ bɔlɔlɔ kan o y'o kɔɲɔw ye an bɛna an da don o la yali o kow n'i sigi dɔrɔn ka kuma dɔ fɔ dɔ ma i kan ka wele fanga fɛ walima ko kan ka taa taabolo jumɛn na détail ba bɛna don la an ka partage caya bakuruba filanan o ye an ka belebele dɔ ye maître Abuba Ali Mayiga avocat belebele don ale kumana MINUSMA ka taabolo min n'a ta mɛ MINUSMA fɛ MINUSMA ko ale y'a ko daga a y'a daga walo donc bu bɛ da don la ka détail caman di o kan o ye bakuruba filanan ye a ye partage fara kan toujours bakuruba sabanan Karimu Keyita o don dɔgɔkun tɛmɛnen na kuma caman fɔra Bumabel yɛrɛ émission dɔ sigi spécial nka Karimu bɔra ka kuma Karimu fana ye jaabi di Karimu ka jaabi min fɔra o la an bɛna don o kuma fana womisɛnw kɔnɔ k'a cogoba ni ne ye sigi bakuruba saba ye bi baro bɛna kɛ min kan Bumabel fɛ Alhaji Bumabel Jawara bu i n'u la fɔlɔ dama an bɛ lamɛnbaa bɛɛ fo mɔgɔ ɲɛ b'an na nin wagati in na ka foli lase u ma Mamadu Jawara an b'a fo Fanusula Bumabel Jawara an b'u bɛɛ fo dante foli min na k'u ka partage caya u ka partage caya ni Elhaji yɛrɛ de nalen bi donc ka partage caya bi kosɛbɛ dama k'i yɛrɛ fo i Jawara voilà bu ko cybercriminalité kumaw caman kan bɔlɔlɔkan baara don maa o maa n'i bɔra ka kuma bɔlɔlɔ kan n'i ye fɛn fɔ min ye kɔrɔfɔ jɛngɛnen n'i da ye fala kɔnɔ bi tigɛ bɔlɔlɔ sira kan ko fanga kan ka ɲangini dɔw ta k'i sɛgɛrɛ o cybercriminalité an ye kɔrɔfɔ dɔw mɛn a la dɔgɔkun na dɔw y'a jira k'a fɔ ko n'i kɔni bɔra k'i sigi ka kuma fɔ cogo dɔ la ko ɲininkali yɛrɛ man ka kɛ ko directement k'i ta kan ka k'i nɔfɛ de o ko in a bɛ cogo di Dabangile ka ɲininkali ɲɛna je pense que n'i ye kuma in ta k'a lajɛ mɔgɔw b'a miiri k'a bɛ activistes dɔrɔn de ko fɔ a tɛ activistes dɔrɔn ko fɔ cybercriminalité yɛrɛ mana activistes kama a mana vidéoman kama a mana n'o tɛ a mana o kama i b'a dɔn ni sariya nana sɔrɔ gɛlɛya min bɛ yen sariya b'i ɲɛsin o ma fɔlɔ quoi i b'a dɔn k'a fɔ sariya ye fɛn fila de on appelle ça la lettre et l'esprit sariya ye sariya kolokisɛ a bɛ mun ko fɔ a n'a yɛrɛ hakilina bɛ mun ko fɔ mais sariya in nana sɔrɔ k'a fɔ fɛn min ye Facebook kannaw ni réseaux sociaux kannaw gɛlɛya dɔ de bɛ yen o de y'a kɛ procureur min bɛ yen n'o ye Ture ye a ye ɲɛsin nɛnikɛlaw ni fɛnkɛlaw ma donc i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw y'o ta k'a bila a bɛ cybercriminalité minɛn kɔnɔ mais mɔgɔw ye cybercriminalité da o dɔrɔn ma cybercriminalité t'o dɔrɔn ye cybercriminalité fɔlɔfɔlɔ ye mɔgɔ minnu bɛ don hadamadenw n'u hakili cɛ ka nafolo bugun ani mɔgɔ minnu bɛ crime baw organiser réseaux sociaux kan dɔw bɛ yen sisan i bɛ taa sɔrɔ olu ka baara tɛ foyi ye ka hadamadenw nɛgɛn ka na n'u ye k'u faga k'u fanw bɔ mɔgɔ bɛ se ka nin bɛɛ kɛ bɔlɔlɔkan siraw fɛ ça fait tiɲɛni minnu bɛ se ka kɛ bɔlɔlɔkan sira fɛ a na tiɲɛni nasugu ka ca mais mɔgɔw y'a ta dɔrɔn ka kɛ vidéoman activiste parce que Mali bɛ yɔrɔ min na ko bi ni fɛn bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ faama dɔw tɔɔrɔ o de ye vidéo minnu bɛ kɛ parce que foyi tɛ to dogo la tugun foyi de tɛ to dogo la tugun i y'a kɛ a yera i y'a kɛ a yera i yɛrɛ bolo ko mɔgɔ ɲɛ ci la donc dɔw yɛrɛ bolo k'a fɔ est ce que n'i tɛmɛna ni sariya bolo in fɛ cybercriminalité in fɛ est ce que a tɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw labayoni fɛn min don Facebook danyɔrɔ tɛ yen mais an bɛ belebele de bɔra ɲɔgɔn nɛni ni ɲɔgɔn dɔgɔya la o y'a nafa dɔ ye mais cybercriminalité yɛrɛ b'o sanfɛ injure tɛ crime ye ou bien neri tɛ crime ye burudali tɛ crime ye attentat l'honneur crime tɛ o mais munna bɛ bila a kɔnɔna la parce que fɛn mun don a bɛɛ bɛ tali kɛ taaboloba kelen de la mais an ka kuma bɛ mun kan k'a fɔ ko e bɔra
karisa i ye kuma dɔ fɔ mɔgɔ dɔ ma a tigilamɔgɔ nana dɔn a ye plainte kɛ dɔrɔn citation directe yɛrɛ tɛ u b'i minɛ dɔn ka taa n'i ye kaso la mais ça c'est trop facile. On dit que la liberté est un principe, la prison c'est l'exception. Donc mɔgɔ kana kaso kɛ dɔrɔn il faut que juste buna hadamaden kɔni fɛn na dɔrɔn a b'a kuma taa n'a ye kaso de la kɔfɛ a b'a labɔ non hadamadenya to yen o hadamadenya to yen n'i ye mɔgɔ ye fɛn f'i ma n'a ma bɛn i ma a kɛra bɔlɔlɔ sira de kan n'a kɛra bɔlɔlɔ sira kan a fɔlɔfɔlɔ ye min a y'a f'i ma ni bɔlɔlɔ sira min a kɛra sɛbɛnni o a kɛra ja ye o i b'o de ta fɔlɔ walasa k'a dɔn k'ale don i b'a constater par un issue c'est pour ça mɔgɔ bɛ plainte don ɲɔgɔn ma fɛn in na parce que n'i ye procédure yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ yanni i ka se ka mɔgɔ yɛrɛ wele ni cybercriminalité sira fɛnɛ e yɛrɛ bɛ tɛmɛ sira dɔw de fɛ fɔlɔ e yɛrɛ kan ka tɛmɛ sira dɔw de fɛ mais a tɔ kɛra i bɛ wuli dɔrɔn i b'a fɔ ko nin don a ye nin fɔ ma Facebook kan a ye taa ka page lajɛ mɔgɔ dɔ bɛ se k'ale fɛn dɔ kɛ ni page ye k'i dogo wali page kɔfɛ mara ni y'a faamuya pagew bɛ tilen ka pirate est-ce que aujourd'hui il y a les moyens techniques brigade minnu bɛ yen moyens techniques dɔ b'u bolo k'a baara kɛ c'est pour cela baara in bɛɛ kan ka to biji ka bolo kan parce que i b'a ye k'a fɔ équipement dɔ b'olu bolo techniquement olu bɛ wulikajɔ ni walanwalani bɛɛ kɛ ka sɔrɔ k'i lase procureur ma mais a tɔ kɛra i bɛ don mɔgɔ kama dɔrɔn i b'a fɔ k'a ye nin f'i ma dɔw yɛrɛ bɛ injure kɛ dɔrɔn k'a fɔ ko wa ko injure publique injure publique et injure non publique a mɔgɔ ka taa code ta k'a lajɛ kuma minnu b'a kɔnɔ dɔw b'a fɔ dɔrɔn wuli dɔrɔn a tɛ taa l'honneur non mais il y a des éléments constitutifs de chaque infraction éléments constitutifs de bɛ infraction bɛɛ la a kɛra cogo di a y'a fɔ cogo di daloi ye mun ye ça veut droit pénal tɛ ko je pense o t'ale la koyi ne bolo a ye n dɔgɔya o t'ale la dɛ ne bolo a ye n faga o t'ale la dɛ ne bolo a tun bɛ fɛ ka n faga o t'ale la dɛ ça veut dire daloi bɛɛ ye daloi concret de donc mɔgɔw bɛ wuli constat d'issue ma kɛ foyi ma kɛ a dɔw bɛ wuli k'a fɔ k'a ye nin don walayi a bɛ demande min kɛ k'a adressé procureur la i bɛ taa sɔrɔ soit transmis kan preuve matérielle foyi jɔnnen tɛ dossier la e yɛrɛ min bɛ wele ka na e bɛna ɲininka ko i y'a neni wa i b'a fɔ ko ayi k'i m'a neni audition tatɔ donc i yɛrɛ bɛna ye i bɛ ɲininkali kɛ fɔlɔ a ko n y'a neni cogo di tu ne verras aucune preuve matérielle alors que preuve matérielle ni preuve légale ale de fila jɔyɔrɔ ka bon a ba kosɛbɛ en matière de procédure pénale donc e yɛrɛ b'i sigilen to mun na ni min farati i bɛ retenu o y'i tolen ye a dɔw la i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ la i ma sigi ni yɔrɔ min fo e yɛrɛ bɛ laban k'i ka liberté ɲini ni deli ye o b'a sɔrɔ e yɛrɛ ye min kɛ i yɛrɛ ma se k'a faamu quoi donc cybercriminalité fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ réseaux sociaux de nana ni transition ye réseaux sociaux de nana ni fanga yɛlɛmani ye donc yanni k'a fɔ k'i bɛ réseau yɛlɛma an yɛrɛ k'an jogo yɛlɛma fɔlɔ c'est que maa si tɛ se buna hadamaden i ka hakili minɛ o ka fisa i k'a daminɛ e mɔgɔ min bɛ kojugu la yanni e ka fɛn fɛn kɛ kojugu in dabila fɔlɔ mais bibi na n'a fɔra ko réseaux sociaux la ko ka bɛɛ laban faransi tun t'anw bɛɛ faga Macron tun t'anw bɛɛ faga n'a fɔra ko ka réseaux sociaux ko ka bɛɛ faga fɛn tɔgɔ de CEDEAO président tun t'anw bɛɛ faga n'a fɔra ko fanga min na ko k'o boli o tigilamɔgɔ kan mais a bɛ kɛ cogo di nous on est jusque France b'a ka taabolo de falen t'an t'a dabila CEDEAO b'a ka taabolo de falen Mali la n'an t'a dabila o bɛ cogo min na dɛ faama minnu fana bɛ yen ka k'i kɔnɔ ko i bɛna mɔgɔ la man kun ni plainte de i b'i yɛrɛ sɛgɛn c'est vrai cybercriminalité de o cyber tɛ o n'i ye mɔgɔ neni i ni min kan ka o bɛ k'i la Facebook de o Facebook tɛ o cyber c'est bon o kɔnnen don ka kɔrɔ quoi o ni cybercriminalité tɛ ɲɔgɔn sara la quoi c'est pas parce que ko a ye neni réseau kan nani ka neni daluya ye dɔrɔn a y'i buruja réseau kan nani ka burujali daluya ye dɔrɔn. Mais caman bolo ko ni nin cayara ko mɔgɔ bɛ siran. Non. A yɛrɛ convocation bɛ ka taa bolo min kan i m'a ye n'a kɛra dɔrɔn les gens font recours à la plainte i b'a ye mɔgɔ bɛ foni ko ni dɔrɔn n bɛ plainte de kama mais plainte yɛrɛ bɛ don ni procédure min fɔra ye e yɛrɛ porte ka plainte de mɔgɔ kama k'a wele ka na n'a ye daluya dɔw de bɛ ɲini e yɛrɛ fɛ fɔlɔ o daluya fɔlɔ parce que e bɛ se ka na san dɔ bɛ ne ka compte pirate k'a photo k'a ka damakele k'a bɔ k'e neni aw bɛna ne sigilen minɛ ka ne datugu mais yan'o cɛ aw bɛna mun de fɔ ne ko ne tɛ a b'o dɔn cogo di fo issue dɔ k'a sɔrɔ k'a constater k'a fɔ effectivement issue nakun y'o dɔrɔn de ye c'est les auxiliaires de justice là u ka baara tɛ foyi ye ka fɛn dɔw tiɲɛtigiya parce que o fana serment de prêter mais i bɛ jateminɛ kɛ walahi tuma dɔ la i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ la e yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ mais ne ye mun de kɛ fɔlɔ donc bunahadamadenya
malien k'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na ko bi diɲɛ ɲɛ yɛlɛnna mɔgɔ minnu kun bolo k'u bɛna arajo ka mɔgɔw bagabaga arajo tɛ se ka mɔgɔ bagabaga k'a fɔ non ne de ta ye n ka arajo ye a tɛ kuma ye n'a tɛ kuma n'i ka page b'i bolo n'i lamɛnlen de b'i ka kuma fɔ ne télé bɛ ne de bolo opposition tɛ kuma fanga marabagaw tɛ kuma karisa ye fangatigi ye a sago bɛ a ka télé la o y'i ka télé de ko ye donc i bɛna k'a fɔ c'est une communication qui donne la parole à tout le monde mais kana bɔ i ka hakɛ kɔnɔ dɔrɔn ɔ o don o tɛ o hali dalakan na hali kari kɔnɔna la n'i bɔra i ka hakɛ kɔnɔ hadamaden ma i bɛ ko i ɲɛlɛma sigi ni min a k'i n'a fɔ outrage les éléments constituent maintenant l'outrage a bɛ reposer fɛn minnu kan mais ani kuma dɔ la i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ outrage yɛrɛ la sira min fɛ a kɛra outrage sugu o sugu ye a ka gɛlɛn outrage la mais o y'a sɔrɔ e ye fangatigi dɔ bala ka fanga de ye walali la mais ko dɔ kɛr'i la e k'o tigilamɔgɔ ma ne ma jɛn ni nin ye ou bien nin kɛra tan ou bien i y'a tigi ka décision critiquer outrage ma yɔrɔ bɛ min donc fɛn minnu don mɔgɔw ka ɲɔgɔn invité an ka sigi kɛnɛw kunna et puis Mali sera yɔrɔ ma sisan fo parquet général ka sigili dɔw de organiser ça fait Mali tɛ tugun Mali tɛ tugun k'a fɔ ko ne bɛ n disi gosi n ye mɔgɔ caman datugu o tɛ quoi kaso i ɲɛ bɛ denmisɛnnin caman na i ɲɛ bɛ mɔgɔ caman na fɛn caman bɛ yen u y'a dege kaso de kɔnɔ fɛn caman bɛ yen u y'a dege kaso de kɔnɔ parce que kaso de ye derrière cour ye mais ni bɛɛ jɔra kaso ni bɛɛ ja jɔra kaso ɲɛ dun mun de bɛ kɛ tugun dugu min na ni bɔ dagalen tɛ ni bɛɛ taara kaso la ka na donc kaso to yen mais i bɛ dugu dɔw lajɛ i b'a sɔrɔ juge de liberté bɛ yen olu de bɛ yala ka kaso de éviter mɔgɔ caman bɛ yen même en Europe i bɛ taa pousser audience ba ninnu assister mais i bɛ crime dɔw ye a base dɔ dɔrɔn foyi ye u ye n don kaso la parce que n'i ye mɔgɔ don kaso la i y'a ladon cogo min na n'a bɔra a tɛ ten bilen dɛ n'i ye mɔgɔ ladon kaso la moral tɛ ɲa tugun fo ka diɲɛ wuli ça veut dire n'i ye hadamaden don kaso la kaso sariti ka gɛlɛn dɛ mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ hadamaden bɛ don kaso la ni condition min ye ko gɛlɛnmanbaw de don parce que n'i ye mɔgɔ ladon a bɛ bɔ i b'a dɔn ko haine de bɛ k'ale la c'est pour cela u b'a fɔ en matière de droit ko il est bon de laisser aller un coupable qui est condamné un innocent ko mɔgɔ min ye ko kɛ e k'o bila ka taa o ka wusa mɔgɔ min ma foyi kɛ k'a don kaso la i b'a dusukun nɔgɔ i b'a hakilina nɔgɔ i b'a ka danbe nɔgɔ i b'a ka tabiya nɔgɔ parce que anw fɛ yen bamananna ni mɔgɔ min bɛ kaso kɔrɔ dɔn kaso tɛ jɔsi ka bɔ i la fo ka diɲɛ wuli donc cybercriminalité baara minnu fɔra ka hadamaden buruja cybercriminalité nana sɔrɔ o man ɲi ka hadamaden lebu cybercriminalité nana sɔrɔ o man ɲi mais k'a fɔ e de kumara Facebook kan a ye taa minɛ a ka kɛ fɛn na i n'a fɔ a fɔra cogo min na o don o ne kɔni fɛ ne bɛ fitinin min dɔn droit la procédure de b'a la wa i bɛ taa mɔgɔ minnu fana ɲɛkɔrɔ sariyatigiw de don mɔgɔ kunkolomaw de don mais kuma nɔgɔma ye mun ye mɔgɔw k'u yɛrɛ jugu falen ça fait ne tun bɛ min kɛ fɔlɔ mɔgɔ tɛ se ka kuma bi o banna i kɛra président ye wo i kɛra bololabaarakɛla ye wo i kɛra ouvrier ye wo i kɛra setigi ye i kɛra fantan ye wo wa yɛlɛma wajibalen don bɛɛ kan ka ɲuman sira ta wa Mali yɛrɛ b'o niveau de la n'i ye dan sago dan b'i sago donc ko in b'o niveau de la baara bɛ kɛ cogo min na e bɛ ka fɔ cogo min na a bɛ ka fɔ cogo min na k'a cɛ ka taa n'a kaso la mais Mali yɛrɛ bɛɛ 62 prisons kasɔrɔba yɛrɛ bɛ a sigiyɔrɔma 4 na une prison de 400 à 600 personnes on est à peu près à 3000 manane dépôt yɛrɛ ye joli 1000 ani kɔ donc mɔgɔ t'a da dɔn donc an kan ka ko sugu bɛɛ kɛ parquet général kan ka baara de kɛ mɔgɔw ka lafaamuya kow la Mali mɔgɔ bɛ fɛn fɛn na a ka ɲɔgɔn minɛ Mali mɔgɔ bɛ fɛn fɛn na mɔgɔw ka da polisi la ka taa fɔ polisi ye ko ko nin bɛ nin yɔrɔ la mɔgɔw ka da gendarmew la ka taa fɔ nin bɛ nin yɔrɔ la mɔgɔw ka da tenitigiw la ka taa fɔ ne ye nin ye nin yɔrɔ la les gens pensent que États-Unis policiers ye jinɛ de France policiers ye jinɛ de tiɲɛ tɛ c'est la population qui informe c'est la population qui participe c'est la population qui contribue à sa propre sécurité u bɛ boli ka polisi wele olu dalen olu a b'olu kule de ko polisi donc mais yan nɔ anw t'a lajɛ kɛ ni mototigi bɛ ka nalen ni polisi bɛ kari kunna kana na dɛ polisi bɛ sira la an ni vient t'a tigi la mais n'e dalen don polisi la e man k'a fɔ donna ka moto natɔ ma kana na dɛ polisi bɛ sira la se k'a dɔn k'a fɔ politigien in bɛ se ka nin moto in minɛ a bɛ se ka taa wolo hɛrɛ dɔ la mais mun bɛ na n'a ye manque de confiance bɛ ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a k'an yɛrɛ de la an b'a kɛ politigien la an b'a k'an yɛrɛ la mais mun bɛ na n'o ye
polisi dɔw fana bɛ fɛn dɔ kɛ jamanadenw na donc i yɛrɛ bɛna i bɛ polisikɛ filmer k'a to circulation na a bɛ ka circulation dilan ka ɲɛ a bɛ sanji kɔrɔ a sɛgɛnnenba don a bɛ tɛgɛrɛ fili mais n'i ye polisi dɔw filmer o mɔgɔ minɛtɔ olu bɛ mun f'i ye o tuma olu b'a dɔn cybercriminalité ye mun fɔ o la donc i b'a fɔ ɲuman kɛli de wajibali kan dɔrɔn i bɛ dɔ filmer a bɛ ka baara ɲuman kɛ a bɛ tɛgɛrɛ fili kun an yɛrɛ y'o dɔ filmer k'u to sanji kɔrɔ a jara bɛɛ y'a wagati dɔw yɛrɛ kɔntana ka taa sagaw d'u ma ka laya ka cadeau k'u ye o ɲuman dɔw filmera k'u bɛ ka mɔgɔ minɛ olu taara n'o tigi kaso la a dun bɛɛ ye finitigi kelen de donc i bɛna ye k'a fɔ c'est pas une question de loi de cybersécurité ou bien c'est pas une question de disposition qui s'applique automatiquement ou bien qui jugo i b'a dɔn ni révolution nana jugo de bɛ falen ça dutu t'o la quoi i kɛra mɔgɔ sugu o sugu ne mana ye k'a fɔ ko Facebook yɛrɛ nana ni fanga min ye o c'est pour Facebook de i bɛ ka la ta Facebook de ye faransi la ta Facebook de ye fɛn bɛɛ yɛlɛma donc yanni k'a fɔ k'i bɛ Facebook yɛlɛma i yɛrɛ yɛlɛma k'a bɛn Facebook ma parce que a bɛ se yɔrɔ dɔ la e bɛna k'a fɔ k'e bɛ ko ja ɲɛ b'a la ala kɛlen bɛ ka fanga dɔ tiɲɛ de la koyi o tɛ cyber ko ala de nana ni Facebook ye n tɔ tubabuw de y'a dilan o ka n'a dan anw ma an ka se ka tubabuw gɛn bilahi ni Facebook kun tɛ tubabuw kun tɛ taa makɔrɔ ma bɔ k'a fɔ wa a ko Hiroshima ale bati Mali m'ale bati ko réseaux sociaux de ale bati wa k'a b'a ɲini ambassadeur fɛ u yɛrɛ ka vidéoman dilan mais ko ala ka se ka i bɛ ka lataga Facebook don parce que a message kun tɛ passer ORTM n'a tɛ passer téléso caman na mais anw de tun b'a bila an ka page kan a regroupement a émission ko fɛn fɛn bɛ kɛ an de tun b'a mɔgɔw labɔ n'an ka page ye mɔgɔ joli dɛmɛ sɔrɔ ni Facebook sira ye mɔgɔ joli ka bana furakɛla ni Facebook ye mɔgɔ joli ye so sɔrɔ Facebook sira fɛ donc c'est pas parce que i bɛna dɔrɔn mɔgɔ min bɛ kuma Facebook sanfɛ e b'a bila maalankuya minɛn kɔnɔ ou bien fɛn dɔ minɛn kɔnɔna la mais alors que ni ɲuman sira bɛ yen i mago bɛ ale kelen na a k'i ka ɲuman lase yɔrɔ jan bi bi in na ka transition hakilina ta k'a da malidenw ɲɛ kan bɛɛ ka se k'i yɛrɛ transition kan Facebook de don k'a yira k'a fɔ faransi tɛ jinɛ ye mais n'i tun ye se kɛ faransi yɛrɛ ye a tun bɛ nimisa Facebook in na américain yɛrɛ minnu y'a créé olu y'a dɔn k'a fɔ minɛcogo t'a la mais f'an k'a dɔn k'a fɔ yɛlɛma y'an bɛɛ ma wajibi ye damangile hali ala yɛrɛ bɛ diɲɛ mara ni yɛlɛma de a b'an bɔ sɔgɔmada la ka na tileganfɛla la a b'a bɔ tileganfɛla la ka na sufɛla la a ye yɛlɛma mais a kana yɛlɛma kɛ juguman ye dɛ a ye yɛlɛma ka kɛ ɲuman sira fɛ ne bɛ fɛn fɛn dɔn mɔgɔw kana miiri ko cybercriminalité atteinte à l'honneur fɛn tɔgɔ de injure publique n'o tɛ a dabɔra crime baw de kama fɛnba de don a dɔ fɔlɔfɔlɔ ye mun ye il y a eu un complot contre la sécurité de l'État ni atteinte à la sécurité de l'État Alassane Dramane Ouattara ni an balima dɔ ka vidéo vocal kuma a bɛ cogo di olu bɛɛ de bɛ tali kɛ cybercriminalité la janfa minnu bɛ se ka kɛ jamana kama ani olu de ye kobaw ye o nɛni tɛ o nɛni nɛnikɛla ninnu tɛ o nɛni tɛ dɔwɛrɛ nɛni ye signe de colère de mais nɛni bɛ kɛlɛ de mais a bɛ kɛlɛ cogo de nɛni kɛlɛcogo ɲuman tɛ datuguni o a kɛlɛcogo ɲuman tɛ bɔgɔli o nɛni kɛlɛcogo ɲuman ye mun ye e min bɛ ka nɛni k'i yɛrɛ ta ka bɔ nɛni ma o kɛra jugu min b'i la i y'o falen o kɛra ɲuman fɔli ye o kɛra ɲuman kɛli ye o e ma n'i yɛrɛ tanga ka bɔ nɛni ma ni ɲuman kɛli ye o fɔlɔfɔlɔ de b'e kisi filanan sariya bɛ sɔrɔ k'o tɔ dafa mais e ko e ka ko bɛ fɛn nɛni bɛ kɛ parce que ni ne bɛ e la e kɔni tɛ falen nin man ka f'e ma démocratie jamana la fɛn bɛɛ bɛ fɔ ni ɲuman don voilà bu an bɛ bɔ yen o b'a to an b'an sɛnsɛn ka don an ka babu sen filanan kɔnɔ o de ye maître Abuba Ali Mayiga avocat don a ye bolokɔni si MINUSMA la MINUSMA Mali a ye nin partager MINUSMA Abuba a ye bolokɔni si a la a ye mun de fɔ MINUSMA ma a ye tabiya jumɛn yira MINUSMA la a ka fɛɛrɛ in yali a bɛ se ka ta baara cogo di damangele politicien de tun kan ka nin baara kɛ o politicien maître Abu Mayiga Mali baro malien membre dɔ de don baro international pénal fɛnɛ mɔgɔ don ça fait diɲɛ baro minnu avocat ba minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ n'u bɛ tali kɛ ko minnu bɛ ɲangili ko fɔ u bɛ tali ko kan o fɛnɛ membre dɔ don mais damangele a bɔra ka Mali défense tali min kɛ sisan nin ye Mali politicien ka rôle di a ko MINUSMA maliyɛnw ka lamɛn dɛ nin ye maître Abuba Ali Mayiga de ka laseli ye kunnafoni di so dɔ kɔnɔna la ka ɲɛsin MINUSMA ma a ko MINUSMA b'i profiter droit de l'homme de fɛ MINUSMA kɔni a bɛ ɲuman kɛ yɔrɔ caman a bɛ hakilinaw di a ko k'o ka ɲi mais an k'a dɔn MINUSMA tɛ se ka kan an fɛ fo ka diɲɛ wuli wa ni maliyɛnw b'o dɔn a ye tiɲɛ de fɔ dɛ a ko MINUSMA bɔra
hakilina mun don a bɔra nanzaraw de la n'o ye occidentaux ye olu de nana n'a ye u b'u mako ɲa la a financement bɛ bɔ yen de u ka baarakɛminɛ don donc u ka baarakɛminɛ don donc a tant que MINUSMA bɛ na o nacogo la maliyɛnw bolo ko MINUSMA bɛ se k'a nafa cogo min na a tɛ se a ko la MINUSMA elle est politique a nakun ça veut dire que MINUSMA bɛ na ka na fanga dɔ de hakilina dɔ de bɛ ka n'o wajibiya dugu la ka na ni cɛ dɛ ni imina avocat in de bɔra ka nin fɔ Mali tɔgɔ la c'est vrai ni kunnafoni de kan ka yira diɲɛ na quoi an bɛ nin kunnafoni minnu don ka taa an balan kunnafoni wɔrɔ ma dɛ ninnu de ye kunnafoni et puis c'est un malien a ko k'ale bɛ bɔ nord de la ale ye nordiste de ko mais fɛn mun bɛ kɛ kuma minnu bɛ fɔ yen a bɛɛ tɛ sababa ye a dɔw ye kuma dilannen a dɔw ye kuma basigibali ye mais a ye kuma min fɔ kuma na ni kuma bɛ tali ko kan a y'a yira k'a fɔ an k'a bila an kun na ko MINUSMA bɛ politique baara de la wa minnu bɛ wari d'a ma a b'olu de sago kɛ mais a b'i profiter droit de l'homme de fɛ wa ale ma jɛn n'a kan kɛta ni fɔta bɛɛ ye damankelen bɛ tila k'a ka propos ta k'a bila an ka page kan bɛɛ ka taa an ka page kan u bɛ taa kuma ninnu sɔrɔ yen kuma ninnu walawalanin don a kumara MINUSMA kan cogo min na donc nin bɛɛ kan ka population encourager an ka wuli k'an cɛ siri MINUSMA tagaliko la bon i ko MINUSMA yɛrɛ ɲɛmɔgɔw bɔra ka tourner n'a ye kɔsa in na MINUSMA yɛrɛ bɛ taa cogo min na u bɔra non u y'o kɛ u ye munumunu dɔ kɛ kɔsa in na o ye soso kelen ka sosofagalan feere MINUSMA yɛrɛ ka plan de retrait u y'o baaraw labɛn a bɛ taa koyi non a bɛ min nɔfɛ a t'a sɔrɔ bilen tu sais que en tant que gouvernement ni population bɛ ka ɲɔgɔn faamu en tant que jamanadenw bɛ ka to hakilina kelen na en tant que an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an k'a bila an kun na juin 2023 MINUSMA ka mandat tɛ se ka renouveler mais a tɛ sɔrɔ abada f'an k'an cɛsiri a tɛ sɔrɔ abada f'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a tɛ sɔrɔ abada f'an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ MINUSMA yɛrɛ b'a dɔn a dɛsɛra ka ban c'est pour ça ka financement caman bɛ yen a y'a fɛn caman jɔ dɛ donc an ka maître Abouba Ali Maïga k'a fo k'a waleɲuman maliyɛn bɛɛ tɔgɔ la a ye interview mun di franchement on est très très content ala k'a sara min cɛbɛ fanga ɲina kun k'u jɔ yɔrɔ min na ale y'i jɔ yɔrɔ de la ka Mali kunna wolo ta wa a y'a fɔ a fɔ yɔrɔ de fɛnɛ na franchement an b'a féliciter quoi Bugo kɔnɔna la Karim Keita ko Amérique jamana ye wulikajɔ dɔw sabati ka kiiri dayɛlɛ a ko la donc o yɛrɛ y'i da don kuma caman na an y'a ye Karim yɛrɛ fɛnɛ bɔra a fɛnɛ ye jaabi dɔw kɛ Karim ka kuma ni min fɔra ma n'i y'o ta ka kuma fila gosi ɲɔgɔn na e bɛ mun sama ka bɔ a kan Karim ka kuma Karim ye jaabi di bi a ye jaabi di a ko a y'a ye bɔlɔlɔ kan min u ye ɲangili ta k'ale sɛgɛrɛ ɲangili fankeleman don ɲangili min bɛ tali kɛ k'ale la gosi ka tila ka kuma fɔ a ma min n'ale yɛrɛ ma ɲininka a la nin kɛra Amérique trésor fɛ le trésor par le trésor américain ka tila k'a yira k'a fɔ ale ye baara min kɛ nin ko k'ale di diɲɛ ma tugun diɲɛ k'i da sago fɔ ale ma nka ko don min na k'ale bɛna lajɛya Karim ka nin jaabi nin diyara an ye kojugu a ka nin jaabi diyara an ye Américains ka ambassadeur bɔra ka barodasigi kɛ a ye point de presse kɛ point de presse min kɔnɔna la a y'a ka ŋaniya yira k'a yira k'a fɔ a labɛnnen don ka Mali justice dɛmɛ ka kunnafoni bɛɛ d'a ma a labɛnnen don ka Mali justice dɛmɛ ka lahalaya bɛɛ d'a ma Amérique ambassadeur a labɛnnen don n ko ala ye dugu in bɛ barika dugu de sisan Karim ka wari banque ma sara tubabu y'u tigɛ bɔ a kɔrɔ Birikampur tɛ mɛn bolila o bon Karim kelen tɛ dɛ Karim ni mɔgɔ don o de y'a to mɔgɔ yɛrɛ kelen don a bɛɛ bɛna da Mali faamaw tɛgɛrɔ kelen kelen dama kelen ala tɛ jɛya non alu kana n'u yɛrɛ parce que hôtel tɛna se ka sara tugun Américains ko k'u bɛ gel avoir ninnu bɛɛ gelé fɛn bɛ yen u b'a bɛɛ tigɛ ka tila ka voyage interdit olu kɔni se bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u b'a tigɛ wa k'a fɔ k'u bɛ wari gelé i n'a fɔ France b'a kɛ cogo min na k'a mara u ka trésor la o tɛ kɛ dɛ olu bɛ wari in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bila ka na Mali la de ka na d'an ka jamana ma an k'an yɛrɛ tɛgɛ ma gɛrɛ n'a ye école minnu tiɲɛna yɔrɔ minnu tiɲɛna a bɛna armée dɛmɛ baaraba la o t'a bannen dɛ nin baara minnu filɛ nin k'a labɛnnen don ka Mali yɛrɛ fɛnɛ justice accompagner ka assister ne y'o de f'i ye Américains b'u ka intérêt de ɲini Américains b'u ka intérêt de ɲini i tɛ fanga la bilen jigiya tɛ yen bilen foyi o tuma na i ye fɛn min ta ka taa k'i ka segin n'a ye wa Burama Touré fɛnɛ ka kiiri o fɛnɛ bɛ kɛ donc voilà un peu système américain ye nin de ye système américain ye nin de ye u mago bɛ an ka sanu de la u mago bɛ an ka ji de la u mago bɛ an ka fɛn caman na mais Mali justice la est-ce que Amérique fɛnɛ tigi profiter fɛ ka gɛrɛ anw na ka fɛn dɔ ɲɛɲini u ka sommet ko in na bu an ma fɛn fɔ dugu si tɛ bila ɲɔgɔn na kana Amérique ni dugu si tɛ kɛlɛ depuis Ala k'a d'a ma guerre kɛ a kɔni bɛ guerre labɛn mais a tɛ guerre kɛ n'i y'a Amérique ye puissance ye déjà mais n'i y'a Amérique ye puissance ye deuxième guerre mondiale la parce que a ma participer guerre la a ye guerre financée de bon irisiw bɛ min nɔfɛ ka Amérique bila ka participer guerre dɔ la diyagoya a t'a kɛ
attaque fo ka ça veut dire reste fond ma ko géopolitique tiens bon e bon ko wala ne géopolitique bon même ni donc américain men ne do non tu que le donner américain me kele la bene mais abili kuna plus de 850 milliards de dollars ou be min do armée là plus de 1,5 million militaires mais propagande ke fambe be fabe abili kuna mo tout nye puissance là ou be min do guerre là mo ta do la me te guerre ke et wa ale de ayo de do guerre be mo affaibli guerre nyebe guerre là guerre de be mo affaibli ni wati kosaina kuna fondo soro ekeren ni ejere ko ekeren no yoro do soro irishu re dabali bana ka fo ko eske complice do te ekeren bolo o dugunna komano do labene tu bolo no parce que o buga bon yoro do ye guerre mana non abi demedi parce que américain mo go be fengri ni la possédant ni arme Satan 2 mun be irishi bolo des armes nucléaires là les plus rapides les plus sophistiquées o mo go be ka arme donc chaque fois be Ukraine armée akasaka irishi bla kaka arme nabo akasaka arme woro ka irishi arme woro mais Amérique te som irishi leke irishi Ukraine kele Ukraine no shuga irishi gane irishi Ukraine kele 10 000 éléments de Wagner 30 000 Tchétchènes 60 000 militaires irishi sɔrɔ su mun na bɔ o de ni i b'a dɔn irishi sɔrɔ se ye mɔgɔ joli ya 1 million réserviste ye joli mɔgɔ 100,000 donc mais a ma sɔn k'olu mɔgɔ si la a ye 60 000 de ta ka sɔrɔ ka 30 000 Tchétchènes fara o kan ka 10 000 Wagner k'o dafa ka taa et puis a ma yɛrɛ ka arme labɔ dɛ a ye missile Shahed 136 de ta iranien bolo k'olu labɔ donc à chaque fois n'a ka missile mun détecté la i b'a ka fɔ américains t'a dɔn Russie yɛrɛ bɛ ka baara kɛ ni fɛn min ye donc je de cache do mais i bɛna ka fɔ américains ne tun bɛ France kɔfɛ américains ne France mangoya Sahel kɔnɔ ça fait France aba mɔgɔw bɛ ka jigin France la i Yadi wo i Amadu Kunfa wo i Torozim do i Jadizum wo américains de y'a bɛɛ dilan ka tila ka na di France ma Sahel kɔnɔ tan dɛ ne dossier kura ye bile a ko ne de y'a fina même ministre ka renseignement mais Barkhane ka renseignement tun bɛ France de bolo et il n'a jamais a ma deli ka terroriste yɔrɔ yira France la France ti foyi France ni Mali bɛɛ ye kelen billahi bɛrɛ wallahi bɛrɛ ma France ni Mali cɛ cogo di wala parce que mun ɲɛ dunna tu sais mina ɲɛ dunna de tu sais que France a ka ɲi France ka ɲi communication de la kosɛbɛ n'a yɛrɛ ɲɛfɔ i bɛ sɔn a ye an yɛrɛ fɔlɔ mais kabila fana fɔlɔ la Facebook sanfɛ i m'a fana taara a tɛ fɛn dɔn a tɛ sɛbɛn dalo a t'a bolo donc a nana a tun bɛ 1,4 milliard de don o don américains b'u ka réseau ni u ka routeurs fɛrɛ a ma mais américains nana mun kɛ américains ye France utiliser de k'a mangoya parce que américains ye France bila ka fɛn ka tila ka fɔ ni Mali sera Nations Unies ale bɛ Mali sanctionner au même moment américains bɛ ka na ka politique falen Sahel kɔnɔ américains ka politique falen Sahel kɔnɔ a y'a ka fɔ Mali dɛmɛ sira dɔ parce que Karimu ka ko y'an dɛmɛ de mais o Amérique kelen de ye France mangoya a bɛ ka taa France mangoya ɲini a b'a fɔ k'anw Facebook manw don an y'a buruja de anw tɛ cybercriminalité de mais k'an da kɔ a la mais ka France yɛrɛ bila force psychique kan américains de y'a kɛ donc a y'a dabɔ mun kama depuis 1960 depuis 1960 Amérique ni Russie la kelen de ko n'u bɔ France bolo ko France bɛ kɛ puissance ye anw tɛ dɛ a mɔgɔ ka taa histoire lajɛ c'est l'Amérique et la Russie olu de ont opposé France là après indépendance didilen kɔfɛ quand les 16 pays de l'Afrique là ont accédé à leur indépendance Amérique ni France Amérique ni Russie kelen de ils n'ont jamais accepté France ka to ka balo ka colonie na parce que o b'a dɔn ka fɔ ressources min bɛ France colonie bolo a bɛ se ka France tɛmɛ olu bɛɛ la donc u ye ko sugu bɛɛ kɛ ka don France la chaque fois ni Mali sera sanction yɔrɔ ma Amérique b'i den k'i dabɔ kuma la ka France kelen to yen donc France jɔra malo kelen ka lebu la mais Amérique est en train de revenir avec les pays du Sahel ka na sira wɛrɛw ta ka baara wɛrɛ boloda u ka sommet bɛ sen na i ma sommet in baara fɛn kelen mais i ya Amadu Kunfa i terroriste ba fɛn fɛn bɛ yen France tɛ foyi don a la a bɛɛ Américain ka mɔgɔ dilannen même les armes là même les moyens ale de don ale de bɛ moyens di ka fɛn bɛɛ di mais a bɛ dogo France kɔfɛ mais bi a ye France utiliser fo k'a mangoya mais chaque fois n'a sera sanction niveau ma a bɛ allié pays africains na a tɛ sɔn a ba France a y'a mangoya hali Europe parce que n'i y'a lajɛ Ukraine France ka t'i pan don Ukraine ko la ka tila ka fɛn ani Europe Alimanw ni est ce que hali Europe hali Macron ka politique yɛrɛ a tɛ ka jouer a ka fa Amérique tɛ ka jouer Macron ka politique yɛrɛ c'est vrai a ye tu sais que a ye dugu in ci a ye Europe ci k'a yɛrɛ kɛ de quoi bi ale bɛ ka gazi feere européens ma cher double prix ale de ye problème créé ka tila
parce que irisiw kun bolo occidentaux bolo bogo min na jɔ fɛn fɛn na Amérique b'a bɛɛ di a ye tila k'a bɛɛ ta a bɛ mun kɛ tugun a bɛ mɔgɔ de bila ka taa san k'a san a yɛrɛ bolo ka tila ka taa a feere ninnu ma tugun gɛlɛya la k'a san a yɛrɛ bolo wa a t'a yɛrɛ ka gazi utiliser dɛ a bɛ wari wɛrɛ gaziw de fara ɲɔgɔn kan ka t'o feere u ma. Donc, tu vois? Non, l'Amérique de Black et puis à fin d'un moment, il autant na. Europe du coup, il faut autant parce qu'on a compris que l'Allemagne me fait qu'il y a autant B parce que l'Amérique de gagne autant na. Donc l'Amérique va y aller, l'Amérique va faire le follow me. Anya il s'y va minga Ukraine na. Na ya offert faire sur la beaucoup le maintenir. Donc chaque fois avec les chutes Ukraine bunté, c'est une preuve, c'est un exemple qu'il y a européen na, na l'été Pologne et Bulgarie et ça fait le Pologne et d'où nous allons nous en tout donc on a donc au bout nous flâner, on nous beka défensif contre le autant là. Donc Amérique des conflits créés pour affaiblir, pour blâmer guerre kono. Pour que toujours ma wasse. Wa mo be fen euro ka bin, euro mana bin, dollar be yele, dollar be ga yele san, bibi na mu gela be jien kono ngo dollar de yele na. Dollar de Yelena, ça n'est pas de dollar de là. C'est vrai. Mais 33 onces est égal à $1. Ni $1 ta kalaje, cours mondial là, ça nous 33 onces d'or, au début $1 ma. Mais d'ailleurs donc c'est une manière à faire coulatani. Et aujourd'hui, l'Amérique est prêt à travailler avec le Mali. Car même les derniers comment il était MLA Karadjigintani, Sema Karadjigintani. Bon, diga faut être Sema na tout. O jigi ko français ka français jigi américain bon français yɛrɛ ko ale tɛ se sisan parce que courant tigɛ gɛlɛya b'ale yɛrɛ fɛ a ka bɔ hakili ma même aide caman bɛ yen assistant caman bɛ français bɛna a bɛɛ tigɛ a se t'ale et aujourd'hui ale b'o gɛlɛya kɔnɔna la donc chaque fois sema min k'o de kɛ quoi ko kana au secours parce que u bɛnna waati min ka waati sera an bɛ ka don 2023 kɔnɔ ni accord ma waleya donc accord bɛna classé de parce que Mali bɛna accord classé de sans suite a tɛ se ka appliquer o. Donc dondo mais nda do accord la ko wala ye ko beta ko wala ye ka donc afo accord be yorom na iti président halala fo sur Mali ko mum sa accord appliqué ati abe mo ça veut ubina parce que accord règle la roy et feni excédé beludi ne ma marfa bla accord be wakila todi a fora de khabega marfa bla abina armée constitution ngona la a désarmement ngona la e marfa be bolo e kla ka fo ali bi ko e be yere ke fengore donc accord yere wala balya yere yoludi. Et les Américains aujourd'hui, oui, mieux faut aller gérer une remise en cause qui a accord blanc en jeu encore, à rediscuter. En quoi mieux faut, en attendant que ça na 100 euros blanc, en mettre qui trop là. Et on a eu un gouvernement costaud, on a eu un gouvernement responsable, on a eu un gouvernement engagé. Aïe, il faut accord sur le manima marfa blanc net sera avancé. Parce que désarmement me flâner, aller des réinsertion. Moi, ko ba mugan ko ngata. Condition de bala de. Condition me flâner bala tout ndamagle mi mission wala c'est en ka fina. A condition c'est ka appliquer. A folo mi zone de guerre munu be marfa munu tire amna no étudier. Mo ko bolo ki bi ni marfa ka bla ki be réintégrer. Non, c'est pas comme ça. O ku ibeka ka watide. Adak asimi c'est pas comme ça. Non, ibeka wati dore me marfa au sang. Non, ibe marfa sang, ibe tane ka fenge ministre ba réinsérer. C'est pas comme ça avec Assimi. Et je veux que les conditions d'insertion et de réinsertion, maintenant, qu'à bien développer, les conditions posées par le gouvernement malien, à TC, nous ne sommes pas respecter. TC. À mon retour, 126 000 éléments au Bobomi. Ça, c'est la moitié de l'armée malienne. Ah, ou pas Bomi? Ou pas Bomi? Mba émission Mba be wala ye marfa mun kan ibe tani garadi mi marfa mun kan soro bolo do no wa marfa ça fait étude be tani no ka bébé mali bolo. Mais où me fera faire mal, où me t'allez marfa follow des sangs na do armée kono. Voilà. La façon ni fond. Donc vraiment dans anglais ni ne ko semaine la xale yi. Donc bakuruba kunnafoni minnu tun bɛ dɔgɔkun kɔnɔ actualité de la semaine Boumabel hakili la an ye caman faamuya la Elhaji a bɛ lajɛ la bi ale ye yɛlɛma bolo ka ca don o don taabolo kura b'a bolo donc bi ta ye lajɛ ye donc an b'a fɔ vraiment jamana in halisa ala ka basigi ala ka jamana in ala ka a kanu don maliyɛnw na toujours donc an ka diaspora an b'u fɔ Boumabel yɛrɛ ka fans club an b'u fɔ u bɛ wuli ka jɔ min na u bɛ baara min na an ɲɛ b'a la donc u k'u jija halisa an bɛ maliyɛn bɛɛ fɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan donc an b'a fɔ k'an bɛɛ sigi